les gars bɛ cogo di are ɲɛ b'a la cogo min na barisa b'ala ka lamaga kuma n tun b'a fɔla cogo min na ko barisa supporteri ka fisa ni musokolon furu ye sisan an bɛ se ka sigi o kuma in kan ka da kan nin kuma in tun dabilara barisa supporteriw fɛ a mɛnna parce que an tun b'a waati dɔ kɛra barisa supporteri ni musokolon furu bɛɛ ye de tile kelen walima an b'a fɔ musokolon furu yɛrɛ ka fisa n'a ye mais sisan depuis Xavi nana nin waati in na donc a ye yɛlɛmaw don ko la a ye barisa supporteriw lasegi u yɛrɛ ma donc a ye confiance d'anw yɛrɛ ma ari ɲa b'a la cogo min na nin ye barisa ka victoire 4-0 donc o b'a yira ko barisa b'an kan ka yɛlɛ puissance la nin waati in na barisa supporteriw a kan ka courage ta ko ka équipe supporter donc challenge bɛ yɔrɔ min na est ce que aw yɛrɛ bolo barisa bɛ se ka kɛ champion d'Espagne pour moi c'est tout est possible parce que match camanba de tora donc n'i y'a ta k'a lajɛ barisa b'an kan ka yɛlɛ puissance la et puis Real Madrid olu fana u ka puissance b'an kan ka fɛngɛ tout est possible o kɔnɔna la an b'a fɔ ko bravo Xavi Marcos les Barcelona donc an ka confiance ta ne yɛrɛ mako bɛ équipe kelen min na sisan o ye Bayern Munich de komi aw yɛrɛ b'a dɔn cogo min na olu de ye 4-0 kan na olu de ye 8 bi dɔ na donc nin waati in na n'an y'u ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ se k'an ka demi fɛn fɛn mɛn an bɛ se k'olu bɛɛ bɔ Bayern Munich la donc malheureusement nin saison na an tɛ se ka bɛn tuguni mais n'Ala sɔnna ma san wɛrɛ n'an bɛnna donc an b'a yir'u la k'a fɔ min ye mun ye donc j'espère que nin vidéo in bɛ diya aw ye aw kana ɲinɛ k'aw abonner donc désormais an bɛ yan pour que ka barisa ka match bɔ yen commenter ani match wɛrɛ par exemple champion match mais min fɔ i dɔrɔn n'i ye mɔgɔ kura de dɔrɔn toujours a y'a abonner pour que ka information bɛɛ sɔrɔ a ye continuer k'a abonner bravo an b'a fɔ ça pour les Barça donc vraiment Barça ka nin ballon ta cogo in kɔni u b'an ka kayira k'a fɔ k'u bɛ se ka ko kɛ et puis nin équipe ɲɛ c'est une équipe future donc n'a y'a ta k'a lajɛ équipe camanba de bɛ bɔ par exemple Real tɛ se k'an concurrencer parce que Real n'i y'a mɛn ko Real dɔrɔn Benzema Vinicius Junior donc n'olu fila tɛ yen dɔrɔn donc Real tɛ yen quoi mais Barça la ni continue ka taa tan o b'a yira k'a fɔ an bɛ se ka fɛn camanba de kɛ nin saison in na hali n'an ma ka kɛ champion ye ne dalen b'a la an bɛ kɛ deuxième kɔni ye non nin ye ko dumani daminɛlen de ye donc an ka slogan kura ye fɛn mun ye barisa supporteri ka fisa ni musokolon furu ye donc j'espère que Xavi nana ko kuma in lasegin an ma tuguni parce que kuma in faamuna ka fɔ depuis Valverde ni Kike Etienne tilela donc o kuma ninnu tɛ se ka fɔ quoi parce que barisa supporteri ni musokolon furu bɛɛ de tun ye kelen ye walima musokolon furu yɛrɛ tun ka fisa n'a ye mais nin waati in na kɔni an bɛ se ka fɔ o fɛngɛnin tigɛra ka bɔ yen donc vidéo tɛna diya aw y'a abonné donc n'i ye Barça supporter de ye i bɛ se k'i abonné parce que désormais nin scène na an bɛna Barça ka match bɛɛ de commenter komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na an bɛna k'u ka match bɛɛ de débrief kɛ an b'u ka match fana kɛ donc